tɛ bi ta la. Timiya baba timiya. Ne ye fɛn min ye, o ka timi sogo ye. Timiya baba timiya. Bɔnbura muso yo, malo tɛ bi ta la. Timiya baba. Jaabi ma kɔnɔ yan den nɛnɛ ma ye. An deli kan bɛ sɔgɔma, an deli kan bɛ sɔgɔma, an deli kan bɛ sɔgɔma, nɛnɛ ma ye. Eh! Faransi ménage ko tɛ ko dɔgɔmani ye. Ni nin tun ye Afiriki ye o, yɔrɔ faransɛra nin bɛɛ la wa? N kɔrɔmuso dun tun ye nin fɔ n ɲɛna. A ko Faransi ka gɛlɛn, ko fɛn damadɔ de ye Faransi nege bɔ ale la. A fɔlɔ, papiye ko, a filanan, siyɔrɔ ko, a sabanan ye baara sɔrɔ ko ye. N'i ye ne yɛrɛ Bintu kun ɲininka, sokɔnɔ baara ka gɛlɛn ni nin bɛɛ ye. Sabula mɔgɔ o mɔgɔ n'i nɔgɔlen don, i sigiyɔrɔ tɛ yan ye. N'i m'i kɔlɔsi, kafari bɛ k'i balo ye. Eh, Faransi, Faransi. Ala kana Faransi in kunpan to maa si den kelen na. Wa Faransi cɛw kelen bi k'u ka bin mɔgɔw kan. Terimuso tɛ to, kɔrɔmuso tɛ to, dɔgɔnin tɛ to, ɛ yɔrɔ kuma tɛ dɔnbaya gansan ma. Ɛ Ala, nka nin bɛɛ la sa ne Bintu bɛ Ala tanu. N ka papiye bɛ n bolo, n bɛ n ka baara la, a tɔ tora sisan Buba k'a ka carte séjour sɔrɔ an ka furu siri. Ah, e ko yɔrɔ in ma jɛ sa dɛ. Yɔrɔ jɛra sa. Na n ka labɛn sa ka Buba n'a teriw kɔnɔ. Ayiwa. Eh Ala, ne ka Buba, ne ka marakakɛ. Ne t'a dɔn a bɛna fɛn fɛn kɛ n ka anniversaire cadeau ye bi. Eh ne ka Buba. Bonjour ma chérie. Buba. E ka dɔn hali mɔgɔ min dɔn ka mɛn. Eh, o tuma i ɲinɛna k'aw ka tile tɔ kelen minɛ kun wa? Tiɲɛ don kɛ, n siranna de. Eh, la vie douce. Ah. I bɛ tilenna kuma la i yɛrɛ kɔnɔ. Ça va? Ah, ok. Bon, i ka cadeau filɛ. Han? Mais i kana dayɛlɛ dɛ. Fo tɔ bɛɛ ka na n'i ta ye. Ɔ, n k'a dogo koyi. Ɔhɔ. Ayiwa. Eh, Eh, bon. Bintu. Ah. A bɛ di, ça va? Awɔ, ça va. Awɔ. Eh, Ala. Eh. Ah, di. Eh. Eh, a ka ji in sumalen don. A sumalen don dɛ. Tɔyi, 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 tɔyi. A bɛ di Bob? La Bintu. Ah. Ça va? N ka cɛ, ko n'i ye n ka anniversaire f'i teriw bɛɛ ye dɛ. Ee, e yɛrɛ kɔni b'a dɔn hali mɔgɔ min tɛ samaw min yɔrɔ bɛɛ y'a dɔn ko N dalen don la. N y'a fɔ bɛɛ ye. Ça fait? Ah. N tun ma se k'i ka cɛ de ye. N ka cɛ. Sori kɛ. Ee, ayi Bob i y'o gɛlɛya. Mais ni Sori ye ne terikɛ de ye, Sori yɛrɛ ko mɔgɔba ye, ni Sori ma na ne ka anniversaire la a bɛ diya wa? Non Bob nin ma diya n ye. Bintu terinka. Non. N tun m'a ye kɛ. Mais e b'a dɔn ni Sori jiginna mɛnɛmɛnɛ dingɛ kɔnɔ Faransi yan, ne b'a labɔ. Ne n'a bɛnna Barbès, a bɛ yɛlɛ ka taa Château Rouge fan fɛ. N y'a i ka anniversaire ko fɔ a ye. Munna e m'o fɔ n ɲɛna? Munna e m'o fɔ n ɲɛna joona? Sori ye n terikɛ de ye. An dun tɛ ɲa ne minɛ. Eh, Bintu. Bintu. Ça va? Ça va. Ni yɛrɛ bɛɛ tɛmɛnen kɔfɛ, cadeau wɛrɛ bɛ n bolo k'a d'i ma koyi. Eh, Bob. Vi. O ye mun ye? O fɔ n ɲɛna, o ye mun cadeau ye? N t'o d'i ma f'i ka n da fiyɛ. Eh, Bob, o fɔ n ɲɛna sa. Ee, n tɛ se sa, faut que tu fiyɛ. Eh, Bob, e fana sa, kana gɛlɛya sa. N ko fiyentɔ bɛ dɔn kɛ n'a sara ye. Bob, fɛn kelen jumɛn ka di e ye ne Bintu t'o k'e ye sa? Min ka di ne ye? Baani, filo, siko. Hɛn, trois phases wa? Iyo! Ah, n ka cɛ, e yɛrɛ b'a yira ko ko gɛlɛn don, i ye dɔ siran. Ɔn. An ka taa kɔfɛ. I jɔ n na dabali. Ayi a ka ɲi. A tɔgɔ bɔra Ayi sa a ka ɲi sa ayi a ka ɲi sa. An ka murutigi tɛ ɲani minɛ. A ka ɲi sa a ka ɲi. Bon Vince. Vince, fermez les yeux. Eh, bi ta ye o. Eh, il faut qu'on a fermé les yeux, hein. Nous Vi. Bouba. Zoutez-moi. Carte séjour. Bouba, hali ne ma cadeau wɛrɛ sɔrɔ n ka anniversaire la, ne ka anniversaire diyara. Oui. An bɛ fɛn kelen min kɔnɔ o tɛ nin ye wa? C'est ça. Nin fɔɲɔ bɔra min? An kɛ, an tora yan. E cogo di? Fɔɲɔ, i kɔrɔmuso don. Eh Bouba, ɲɔgɔnmana b'o sɔrɔ yan wa? Oh! N'o tɛ yen o. Ne bɛ se k'e kelen bila ka fɔɲɔ wuli cogo di? An ka taa fɛ ɲɔgɔn fɛ wa? Ayiwa hɔn, cɛsirikɛla filɛ. Bindo, ka so ko. An ka taa. Nin fɔɲɔ bɔra min ni? Fɔɲɔ duman. Ee fɔɲɔ bɔra min ni? Fɔɲɔ duman. Nin fɔɲɔ. Fɔɲɔ duman. Fɔɲɔ duman. Daga fɔlɔ kɛ, daga fɔlɔ kɛ. Eh, papier filɛ. N ka mɔgɔw. Joyeux anniversaire! Merci! Amedi! Oui! Ah! Merci. Ah, merci. Soumané. Ah, Soumané. O ka fisa. Cɛ Bob. Bob. Ah. T'an tun tulo bɛ tɛgɛrɛ kan na, ne yɛrɛ hakili la n ko sori de bɛ yan o. Ah! Sori wa? Ouais. Eh, bi tɛ don duman don ye wa? Ne ka anniversaire kɔni don. Ne ka anniversaire don. Wa Bouba fana filɛ k'a ka carte séjour 10 ans de sɔrɔ. 10 ans. I ko di? 10 ans. Ah, ça c'est bien. Non. N ka cɛ. Félicitations. Merci, merci. Mais ala fana y'e bɔ sama woro filan cɛ. Cɛ, Karim, ne y'o de f'e ye sa. Hali sini garisɛgɛtigiw bɛ taa sɔrɔ Faransi yan. Mais Bob ye mɔgɔ dɔ de ye. Walahi ne ka bɔ. Ne ko Bouba o, i b'i ka secret fɔ an ye sa. Ee. Ah, ouais, nin kɛra i b'a fɔ an bɛɛ ɲɛna koyi. An t'an ka fête kɛ sa. Papi ko kuma bɛ tɛmɛ wa? Kadi ka nin kuma in, o de ye salen barakɔrɔla ye. Bɛɛ dafalen bɛ yan. An ye ɲɔgɔn sɔrɔ yan kun min na, o tɛ Bintu ka anniversaire ko ye. C'est lenbureke a ma de sa. O ye jumɛn? I terikɛ kɛ. Ka n'o fɔ n terikɛ ma. Sorry. A bɛ na. Dɔ bɛ da gosi kan bɛɛ. Awɔ. A bɛ sɔrɔ ale. A ye fana n terikɛ la sa. An ni même tɛ yen. Sori nana koyi. Joyeux anniversaire! Joyeux anniversaire! Joyeux anniversaire, Bintou! Joyeux anniversaire! Salut tout le monde! Nin ye ko daminɛ bali daminɛ de ye. An taara ni gâteau ni buzuw ni ɲimiɲama tɔw ye dɔnkɛyɔrɔ. Su in na an bɛ taa ko tɔ élancer. Sori, sɔnni ye, i nalen ni dabali tɛ kelen ye. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you, Bintou. Happy birthday to you. Ah ouais. Sori. Aw m'a ye dɛ. Yirikuru mana mɛn ji la cogo cogo, a tɛ se ka kɛ banba ye han. Ee, n teri, o ye tiɲɛ ye koyi. Nka i y'o fɔ ka da mun kan dɛ? An bɔra sisan ka anniversaire dɔnkili da tubabukan na. Ka tila k'a da ngilɛkan na. An t'an jija sa, an ka da an ka todunkan na. Bamanankan wa? I san bɛ san bɛɛ Bintu. Ala kosɔn Sori, o bila fɔlɔ. I b'a dɔn i ka fɛn kelen pe min ɲɛnafin minɛ la Sori. Ayi. I ka kulo kulo, o baronin fɔ sa. Kulubalakaw ka fɛn ya. Ok. Ayi, o fɔ yɔrɔ ti yan ye. Sori, e ni ne ka teriya, yarɔ nkalon t'a la dɛ. Non. A k'an ka teriya kama i ka baronin fɔ n fana k'a dɔn. D'accord. Nin kɛra kulubalaka dɔ de ye. Ko kulo kulo. Kabini kulo kulo fitinin, cɛ in bɛ sugunɛ kɛ dilan kan. Kulo kulo nana kɔrɔbaya, a bɛ sugunɛ kɛ dilan kan. Kulo kulo nana muso furu, kulo kulo bɛ sugunɛ kɛ dilan kan. A nana den sɔrɔ. A den bɛ sugunɛ kɛ dilan kan, e cɛbakɔrɔ yɛrɛ b'a ci o ma. Kulo kulo ye ko bɛɛ de kɛ sa, don o don a bɛ sugunɛ kɛ dilan kan. Don o don sɔgɔma kulo kulo muso de bɛ sugunɛ fini ko la. Maa bɛ sugunɛ fini ko la, kulo kulo muso bɛ sugunɛ fini ko la. Cɛkɔrɔba sugunɛ. O ma bɛn. Don dɔ kɛlen sa, kulo kulo wulila ka taa morikɛ dɔ wari. A ko n karamɔgɔ, ne nana de i ka fura ɲini n ka bana na. Naamu. Morikɛ ko baasi tɛ, Kulo Kulo i ka bana ɲɛfɔ. Kulo Kulo ko, a ko karamɔgɔ, diɲɛ don o don, ne Kulo Kulo ne bɛ sunɔgɔ la, wulunninw de bɛ na n nɔfɛ, u b'a fɔ Kulo Kulo wuli an ka taa sugunɛ kɛ, n'o kɛra ne bɛ sugunɛ kɛ. Morikɛ ko ne ye bana in faamuya. A y'a fɔ n bɛ fura d'i ma bi, sugunɛ kɛ a bɛ ban pewu. A ko Kulo Kulo nka n bɛ fɛn kelen gɛlɛya i ma dɛ. N'i taara n'i bɛ sunɔgɔ na, ni wulunninw nana ko wuli an ka taa sugunɛ kɛ, i b'a fɔ ayi a ye taa ne ye sugunɛ kɛ ka ban. Kulo Kulo ye fura in minɛ, a taara so. A selen so tuma min na, a k'a muso ma, aw bɛ manamanakan fɛn fɛn la ne ka sugunɛ ko la, a bɛɛ banna bi. Ne ye fura sɔrɔ n ka sugunɛ kɛ ko la. Su kolen, Kulo Kulo ye surafana dun ka don k'i da. A bɛ sunɔgɔ 12 fili la tuma min na dɛ, wɔkulɔninw nana. A ko Kulo Kulo, wuli an ka taa sugunɛ kɛ. Kulo Kulo hakili jiginna morikɛ ka kuma na. A ko ayi, a ye taa ne ye sugunɛ kɛ ka ban. Wɔkulɔninw taara. Siɲɛ filanan na, u seginna ka na tuguni. U ko Kulo Kulo, wuli an ka taa sugunɛ kɛ. A ko ayi, a ye taa ne ye sugunɛ kɛ ka ban. Siɲɛ sabanan na, wɔkulɔninw nana. U ko Kulo Kulo, kulonkun dabila sa, i ka wuli an ka taa sugunɛ kɛ. A ko n y'a fɔ aw ye, aw de kulo ka gɛlɛn. N ye sugunɛ kɛ ka ban. Wɔkulɔninw taara. U ma taa wa? Wɔkulɔninw de taara ɲɔgɔn dalajɛ sa. U ye technique changer. Vous savez, u ye technique de changer. Wɔkulɔninw nalen. O ko Kulo Kulo, e ma f'i ye sugunɛ kɛ yan? Kulo Kulo ko ɔhɔ, ne ye sugunɛ kɛ. A ko i tɛ wuli an ka taa bo kɛ. Kulo Kulo ko Ala ko tiɲɛ, ne ma bo kɛ dɛ. Yɔrɔ ye bo kɛ. Bon, an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ donkɛyɔrɔ la sinon. Sorry, sorry, sorry. Cɛnin tɛ mɔgɔ ye koyi. Awɔ, y'a ye, a b'an to an ka ko 12 fili de la, a bɛ wuli ka tɛmɛ n'a yɛrɛ ye. Non, cɛ Bob, dɔw bɛ sɔrɔ i bolo bi taa na koyi. E fana ko ten wa? Cɛ su na dɔn ko min bɛ yen, ni mɔgɔ ma tagila bɛn k'o bɛn, a tɛ se ka bɛn sa. An bɛ su ma ko fɔlɔ. Ah Bob, mɔgɔ sufɛ sɔrɔ a bɛ fɔ tilegan fɛ. O fana ye tiɲɛ ye. Zaruwa ye pakura dɔ de ko sisan. Ah, o moto. Moto, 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 moto. Non. Nin ye ko daminɛ de ye quoi. Non. Non. N ka cɛ, ko ka ca sa. Mais an nakun ye mun ye yan? Bi to anniversaire kɛ. Mɔgɔ nakun ka fisa n'i ye Bitu ka anniversaire tɛ wa? Zoma ma zo. Zoma ma zo. A y'aw jɔ sa, ko ka ca. Mɔgɔ a ye wuli an ka taa. Bon, bon, an bɛ su la. Bitu, sisan man bugu la quoi. Aw k'an bɛn. Nagaw bila da la. Aw k'an bɛn, k'an bɛn su in na. N kɔnɔ bɛ ka n dimi. Sori de wa, Alphonse de wa, ne kɔni ne m'a dɔn min bɛ nin ka n faga ni yɛlɛ ye. N Buma dɛ, kabini y'i ka papier ko fɔ ne ɲɛna quoi, carte séjour ko in, walayi ne y'a dɔn ko su in na ne ka anniversaire bɛ diya. E de y'a goya. Cogo di? E de y'a goya. Cogo di Buba? Mais mun de kama sa e bɛ ne ka papier ko fɔ ninnu ye? E Buba, n'o de digir'i la yafa n ma. Mun de kama i bɛ n ka mɔgɔ ni mɔgɔ bɛ bɔ kɔnɔwolo kelen kɔnɔ jamana in kɔnɔ, i t'i kɔnɔjaya tigɛ papier ko la. I ye n ka papier ko fɔ a ma diya n ye. E Buba. U bɛ fɛn fɛn fɔ yan musow sɔnna tiɲɛ de. Buba, n jo Kuma min ma t'a la sara u la, u b'o de fiyɛ. N jo t'a la bi, n jo t'a la sini. N k'i ka yafa n ma. Yafa n ma kɔni bɛ wuli k'i da sumaya. O y'a sɔrɔ wulu min dɔrɔn tigɛ de minɛ. Buba. Tisa merde. Buba, i jija an kana bi donnimanba in na ban kɛlɛ ma. E de y'a kɛ kɛlɛ ye. E de y'a kɛ kɛlɛ ye. N ka sɛbɛn ko fɔ kun tɛ. Buba, su in na n'an bɔra fɛti kɛyɔrɔ la, o tɛ ne ka fɛti bannen ye dɛ. Ne bɛ fɛ ka min kɛ, f'i k'a fɔ k'i yafara n ma, n'o tɛ n t'a f'i ye. Buba, a fɔ k'i yafara sa. Ee, n ko a banna a fɔ. Ee, a banna ten. I filɛ k'a fɔ k'a banna, an tɛ segin a kuma kan tuguni dɛ. N k'i ka ko bɛ ten de. Wa i tulo sɔgɛrɛ n na. I tɛna n ka kuma kelen f'i ɲɛna. I y'a dɔn i ka ko ni adamaden si ka ko kɛcogo tɛ kelen ye. E ka ko foyi tɛ taa Ala jigin sira fɛ. I filɛ ka min fɔ, ni mananin ko b'a la, ne t'a la. Ayi Buba, mananin ko b'a la. Buba, ne ko e bɛna dɔn tuma jumɛn ko mananin ye sababu ye k'e kisi ka ne kisi ka tila k'an den tanga. A bɛ ne kisi. A bɛ ne kisi kɛ. Bana jugu ma kɛ. Ah bon? Ne de y'a f'i ɲɛna ko tu es malade. Est-ce que ne man kɛnɛ? Buba, ne m'a f'i ye k'i man kɛnɛ. Manani ye sababu de ye. N'a banajugu bɛ ne na sisan, a ka ca Ala fɛ e t'o sɔrɔ. O manani kelen ni min b'e la, ne fana t'o sɔrɔ. Ja dɛrɛ nin sida babɔ tile in na, o yɛrɛ bɛɛ k'i cɛ ka bɔ a la sa. An ba tɔgɔma bɛ yen, a ma san 2 sɔrɔ, i t'i hakili sigi wa? Ah, o sabu ne hakili wulilen don. N t'a kalama dɛ. I b'a kalama? N t'a kalama. Bon, i ɲɛ b'a la, an ka nin kuma yɛrɛ bɛɛ bila sa. Parce que vraiment tu m'as énervement. N'a ka di i ye cogo min na, an k'a kɛ ten. Han? Vi. An k'a kɛ ten? Vi. I sɔnna? Justement. Ayiwa. I jɔ. Wari filɛ hɔn. E delila ka wa ne bɛ mun de kɛ nin na? I bɛ taa préservatif san. Kelen dɔrɔn de tora, o tɛ fɛn ɲɛ su in na ta la. A ma kɛ mugu. A tɛ na daga kapoti n kɔ bɔ. Awɔ, préservatif. Kelen de tora o. Bintu. O tuma an y'a mun da an n'an kalanden k'i. N ka cɛ, a na kɛ dɔ ye o. N b'i fɛ o ma sa. Bintu. Yaran barabare. Non. Ah, oh non DJ. Je t'aime trop, Bintu. Ne fɛnɛ. Sabe? An bɛ nin bɛɛ la dɛ. Bintu, dɔgɔkun nata ne bɛ taa Afiriki. I ko di? Buba, ka taa Afiriki hali ma labɛn. Bintu, labɛnni wɛrɛ jumɛn b'o la bilen? Ayi, o kɔni bɛ teliya. He, Teringa. E ɲinana k'a san 10 de ye nin ye, san 10 ne ma somɔgɔw ye ɲɛ na. San 10 ne ma mansaw ye. Sisan ne b'a fɔ ko n bɛ taa so ka na e ko i ma labɛn dɛ, a kɛra tan, a bɔra tan. Buba, ne kɔni b'a dɔn k'i san 10 de ye nin ye, i m'i mansaw ye, o ye tiɲɛ. A sababu tɛ papiye ko ye wa? Vi. Mais Buba, ni papiye sɔrɔla, e fana tɛ se ka taa ten ka sɔrɔ i ma ne ka kow ɲɛnabɔ. N ko e ka kow de bɛ ten, on s'en mélange tous les affaires, on s'en mélange, mais c'est pas bon. Ne bɛ taa dɔrɔn ka taa masa ninnu ye ɲɛ na, ni n seginna ka na. I ko di? Buba, Buba, i tɛ miiri koyi. Ah bon? Buba, san 7, o tɛ tile 7 ye. Buba, i ko n ka kɔnɔ ta, ko n'i ye kɔnɔ ta ko furu bɛ kɛ. Buba, kɔnɔ taara, furu ma kɛ. N tilala n nana jigin, i ma furu kɛ. I tilala k'i kanto ma ko Faransi furu tɛ se ka kɛ ni papiye t'i bolo. Ne yɛrɛ k'o ye tiɲɛ ye. Buba, sisan e ye papiye sɔrɔ, ne ma dɔ wɛrɛ ɲini fɛ, i ka taa se n kɔrɔmuso ma, i ka woro bɔ. O tuma hali n'i taar'o la, n'i nana tuma o tuma, an bɛ sɔrɔ ka furu kɛ. Findo, Tringa, ne bɛ min fɔ e ɲɛna dɛ, e ka ne comprend bien. Bintu, e de m'a fɔ k'an ye san 7 kɛ ɲɔgɔn fɛ sisan. I y'a dɔn san 7 tɛ tile 7 ye dɛ. Bintu, e ni ne ye ngɔn kɛ, ka ngɔn ni bala kɛ, ka ngɔn farima kɛ, ka ngɔn kirinabila kɛ. Mun bɛ ngɔn ko labila a ma min kɛ? Ni tulonkɛ don, dɔ kɛra o la sa dɛ. Ah, o tuma e dalen tɛ ne na de wa? Ne m'o f'i ye. O su tɛ ma, e dun ko cogo di? E kɔrɔmuso bɛ yan, o bɛ se k'e ka furuko kuma fɔ. Mɔgɔ tɛ ne bolo yan min bɛ se ka ne ka furuko kuma fɔ. Je partais les maisons, n bɛ taa ɲɛfɔ somɔgɔw ɲɛna, on s'en masala, ni n seginna ka na, on se mariage 18, Bintu. Magabudu, il faut qu'on en sourie un peu quoi. Yare maramare. Non, Bintu n ka mun na trop. Buba de, ni e content na dɛ, k'i bɛ to ka marakakan ninnu fɔ k'u ɲagami ɲagami ɲɔgɔn na, ne tɛ fosi faamuya, o kɔrɔ ye mun ye de? N ye min f'i ye sisan, tu t'aimes. Ah, o de don wa? Ne fɛnɛ. Parce que lundi, tu sais ce qu'on fera lundi? I bɛ jamba dɔn wa? Ayi. Tu connais pas les danses, les soninké, les jamba? Ah non, Buba, ne t'o dɔn. E b'o yira n na wa? Sogo. Sogo. Sogo, sogo. Tu connais? Buba, i ma deli ka ne yira n na. C'est les jamba. Bon, Bintu, il faut que n na daga capote n kɔ. Bon, il faut télé capote n kɔ. Donc, je vais venir ici, on s'en partait les danses. Awɔ, i bɛna nɔfɛ. Mais Magabudu, robu kuleke. Bilenman nin f'a cilen don. Justement, il faut qu'on a que porter. Non, Bintu, je te n'aimerai trop. Donc à 18 quoi. Awɔ, i bɛna nɔfɛ. Awɔ. Bintu, je t'aime trop. Awɔ, ne fana. À 18. Ala. Nin ko in ma ne kun minɛ fewu. Ka taa ten ten. Ayiwa. Kadi. Kadi. E Kadi. Ah, n bɛna le. Mun de kɛra? Ne b'i ɲininka Ala yɛrɛ de kama. Mun na kabini an kɛra ɲɔgɔn fɛ i b'a wajibiya fo nin ye manani sɔrɔ n na. Sul, kabini an ye ɲɔgɔn dɔn don min na, ne y'a f'i ye n ko manamana ko bɛ yɔrɔ o yɔrɔ, n ko ne ka di tɛ yen. Dɔw wɛrɛ tɛ o, n bɛ siran banajugu de ɲɛ. Ayi a dan de y'o ye. Kadi ɲɛ tilen tɛ o. E ɲɛ tɛ ne jɔlen na san fa dugu fa. A fɔ bana bɛ mɔgɔ min na o jɔlen bɛ fili. Banabagatɔ ɲɛ de bɛ ne kun. A sɛbɛnnen tɛ mɔgɔ si tɛ yen ko bana b'i la. A yɛrɛ bɛna fɔ e ma taa ekɔli la o. A bɛ ko mɔgɔ min taara ka bɔ burusi kɔnɔ ka na tu Faransi yan nɔ bi. Fɛn min bɛ tile ka fɔ télévision so ni radio sow la ko bana sidɔnbali dɔw bɛ yen ko sida. Wa hali théâtre ni journaliste bɛ tile k'a fɔ ko bana in ka teli ka sɔrɔ cɛ ni muso ka jeli fɛ, yɔrɔ e t'o dɔn dɛ. Ne tɛ fosi dɔn. Ne ye lagalagatɔw de ye o. Daji bɔ. E ka jugu n'o ye. E bɛ sida ko kalama ka taa min na. Ba kalama ko ni kini Aja tun bɛ ɲɔgɔn fɛ. Koro, Mamu, Farafinma, Umu, Umu kɔrɔmuso, Kamisa, Kamisa dɔgɔmuso, e ni ninnu bɛɛ lajɛlen tun b'a la, e tɛ malo fiyewu. E wa hali Jɛnɛbu, i n'o fana tun b'a la, o min ka cɛ bana kɔsɛbɛ na, mɔgɔw ka fɔ la ko sida. E kori fa ma dɔn dennin na. Kadi, i tɛ n'an ka kelen f'i ye. I siranna o i bɛ sa. I ma siran o i bɛ sa. E a fa ma si kamana ni dɔw fana la wa. D'ailleurs Kadi ni fɛn ma bɔ la ka taga e kɔnɔ i b'i si k'i tɛ den sɔrɔ. Non, maa ka di tɛ fana sa. E ɲɛ tɛ Buba ni Bintu la. Buba sen con ka dugu in kɔnɔ yan dɔrɔn i ka furu siri kan. N'an bɛna girin kɛ sisan a tɛ mɛn o. Non. Eh, ja i b'i yɛrɛ kan kosɛbɛ koyi. Mais denko tɛ ne ka problème foyi ye o. Ne ka jolita sɛbɛn filɛ nin ye kun ka sayi kɔnɔ. Tuma o tuma Sul n bɛ taa n yɛrɛ lajɛ, wa n'i dun bɛ se, i ka taa dɛ. Wa hali n'i taara ni fɛn t'i la, ni ne ma furu ne tɛ den wolo na, n k'o f'i ye fɔlɔ koyi. E ɲanko de. Hasidi, komi papier b'i bolo o tɛ wa? N'o de b'i kɔnɔ, ne ka kɔnɔ ta ye k'o den wolo, i ka taa muso wɛrɛ ta k'i bɛ ne janfa, ni Ala nana kira sɔnna ma nin jɛnna jɔlen komi sugunɛ kɛ jara sɛ la cogoya min na. Eh, Gorobinɛ, ça va? Eh, e ɲɛna man di dɛ muso. Bintu, mun kɛra? Han? Batɔma de man kɛnɛ wa? Ayi, fosi t'a la. Eh, fɛn min kɛra sa, Bintu. Mun de kɛra? Ah, kasi dabila i k'a ɲɛfɔ. Ala, kasi dabila sa, Bintu, mun de kɛra? Eh, Bintu, i fana ni ɲɛfɔ sa. Ko Buba de ka mɔgɔ ye muso furu ka di Buba ma Afiriki. Han? Eh, Ala. Wa o t'a fɛ yen koyi. Buba n'a muso bɛna sinikɛnɛ. Muso furu kɔni ye tiɲɛ sa, nka ka na n'a ye yan nɔ fɛnɛ, o tɛ se ka kɛ. Fo ni Buba ni Sɛki bolo bɛ ɲɔgɔn bolo dɛ. Non, c'est pas possible. Ala, cɛ jumɛn bɛ na ne ni n den ta? Ne kɛra ye ko fila ye. Hali ne ka sa, ne ye mun kɛ Ala la? Eh, i ma foyi kɛ Ala la. Wa i tɛ sa. A fɔ Buba ye Ala minɛ ka nin de k'e la Bintu. Ee, ne minɛ sa. Non. E m'a mɛn ko Buba ka mɔgɔw de y'a diya ko a ka muso d'a ma Afiriki wa? Buba yɛrɛ de ta y'a fɔ ne ɲɛna k'olu bara ko mɔgɔ tɛ jagoya ka muso furu. Faransi cɛw, ni mɔgɔ ma siran ninnu ɲɛ, i ma siran fɛn ɲɛ dɛ. Mun kelen bɛ yen, Bintu ma min kɛ Buba ye sa. Fini bɛ san k'a d'i ma, n'u nɔgɔra u bɛ ko k'a pase. Den sɔrɔla i fɛ, wari bɛ d'i ma cogo min, a bɛ d'i ma o cogo la. A gɛrɛma ka papiye ɲini k'a di i ma. Eh, n'i ma misi to a sɔgɔma bi, i k'a to a sufɛ bi. E kɔni ma bɔra nin na fiyewu. Ayi. E hali sisan tun bɛ kuma in fɔ ka di ye. Mɔgɔ Buba sen tun ka dugu in kɔnɔ ani Bintu ka furu siri kan. Aa, nin kɛra jigilatigɛ dan ye sa. Eh, walayi Buba kɔni ma nin bɛn fiyewu. Bintu, i ɲɛ t'i cɛ sa, i k'i sigi i ka Buba kɔnɔ. Ni Buba nana i k'a haramu ye ko Ala kira ye lɛ haramu cogoya min na. I ko Ala kira ye lɛ haramuya cogoya min na kɔni. Ee, cɛ kelen k'i faga, cɛ ba kelen k'i su. O tɛ se ka bɛn. Ja. Sori, cɛ ko bɛɛ tiɲɛna. Foli tɛ bi t'a la koyi. Mun kɛra? Ko Bɔbu ka mɔgɔw de y'a diya ko a ka muso d'a ma Afiriki. Bɔbu kelen kelen. Bintu, i bɛ kasi la o de la. Bintu i daji. Bintu kana kasi sa. Han? Bintu, Ala y'a dɔn i sɔn bɛ tasuma kan. Nka ni ko min kɛra, ni ko min kuma sera o fana o bɛ kɛ dɛ. Ha Bintu, adamaden ni ko o ko y'i sɔrɔ f'i ka limaniya de. Donc kana kasi, i b'i sigi ka Buba ma filɛ. Kabini Buba ma taa, ni Buba kun ye woro bɔ ne nɔfɛ, nin bɛɛ kun tɛ sɔrɔ a la. An tɛ jagoya furu tile la tuguni. Nin ko in kɔni a kɛra ji bɔnnen ye fɛn min tɛ se ka cɛ. Ɔ ko n k'an sigi k'ale lajɛ. Ni n ye n da k'a n ja n tɛna fɛrɛ a filɛli ma. Ne ma dabɔ o kama Bintu. Fo n'a y'a sɔrɔ ne ma sɛgɛn Buba nɔfɛ. N'o sen jɛlen n'u bolo jɛlen fo Ala ka kiiri tigɛ ne ni Buba cɛ. Non, an ka tiɲɛ fɔ Buba ye inconscient baara de kɛ nin ye. Mais nin ti kɛ, a bɛna fa don waliden na. Hein? C'est pas bien ça. Mais fo ka taa sa, a ti muso si sɔrɔ. Muso min bɛ k'a fɛ ka Bintu bɔ. Mais fo an bɛɛ de k'a yira Bintu la k'a fɔ nin wale min kɛlen filɛ a digira an na. N'a n'a muso nana ka bɔ Afrique, mɔgɔ si sen kana s'u bara k'o ye foli ye. Ne ti dɔwɛrɛ dɔn, ne sori sen tɛ s'u ka so k'o ye foli ye. Ne taara. Aw ka nin tile se kuncɛ furu fo mɔgɔ min ka nin laban y'aw bolo yen dɛ.